ne kuma ye an b'a daminɛ ni mun ye anw ye marakaw ye an tɛ se kuma la kosɛbɛ bamananw ko ko mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ la ne fɛ ka dɔɔni fɔ sani an ka ko kow kɔnɔ. O diyara n ye kosɛbɛ. N b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim bisimilahi rahmanir rahim summa salatu wassalamu ala rasulillah. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in kɔnɔ k'a fɔ bɛɛ ma bɛɛ salamu aleykum. Maa o maa n'o sɔgɔlen don an na Ala ye bi yira an na cogoya min na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɔta ani kɛta Ala ka nin sababa kɛ. An y'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye d'habitude an bɛ kɛnɛ mun sigi an b'a ye ko jɔ kɛnɛ don politique a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko politique ko dɔrɔn don politique ko dɔrɔn tɛ maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka fɛn di jamana in ma o fɛn b'i bolo fɛn min ni jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a bénéficier an b'a ɲini k'i labɔ ka na pour que i ka se ka dɔnniya min kalan mun kolon mun b'i la an bɛɛ lajɛlen ka se ka profiter o de kama su in na an ye ci bila Karim Tarawele ma dɔnniya min b'a la an y'a ye fan caman an y'a ye fan caman an y'a ye ka ko caman kɛ bi pour que an balima kaw maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka profiter cogo min na o de kama an ye ci bila i ma an b'a fɔ i ka Tarawele k'i ci bila. Diyara n ye kosɛbɛ miniti kelen ɲɔgɔn na